صلى الله عليه وسلم تسليما ولا إله إلا الله محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما لا إله جمال لا إله الله إله جمال لا إله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ونبي تعين على فأكان كشيطان ما نبي زيد توغي نبي زيد دالباسا توغا بسولي كيراغان نبي سولي على كيرا محمدوكا ونبي سولي كيراغان نبي سولي دامتي محمدوكا foli bige doni baga jamaye foli bige jamaye foli bige karamo jamaye foli kanan nebo kerengere nega bolola Nebo dinga isuma, obi dinga jakete isuma. Ulada folidon nebo ke jakete more fanaye. Ulada folidon nebo ke jakete more fanaye. Go isu jakete imiga sikire salimu mangame. Go isu jakete Johnny Benny kanumba. Baga fanado go esu jagite Johnny Benny deme baga fanado go nebi foli demma foli bike baba Saidu Saidu jagite imiga ulada foli faname Saidu wolode nebi kuma jagite esola Jeneba denga nyuma nebi kuma jakete esola Okango denga nebi kuma jakete esola Go isu kera kene kamore fanaye Go isu kera beyana more fanaye Go doni kuma gaja doni sebeti gidogo yala togo Godoni kumagaja doni tigi wale olu dogo yala Wa isu ya fo edunya wale ya ufanaye La ilaha jama la ilaha Allah Isu yoge isu ye kungolo dimi ba Go isu yoba wa ye ko dimi bana fana ba Go isu yoba eduye jabeti bana furake O fura bi bolo emaye bobo kuma doni bila Go fe donu ye le bayenga jakete isu ye Go Mogo tage halabage jakete so Ni ala iso doni la dugu kolo fananga Go ibi sabali dununya ena Go doni kumagacha isu jakete iseme alala Go igi seme dale baga alala Go aminyo amolo isi puja kete baro lame Go nebi baro bige kanumbaga bere oye Go mogo kacha emaye kanumbaga mancha Go mogo kacha emaye lairo chigi mancha Go mogo kacha emaye foni seri mancha Go mogo kacha emaye
ngo mo sebe mancha ngane be mi bi e iki janjo adama denina ngo emayo maye adama deni mani ngo mo mani e sengoro jugo mani ngo mo mani e maye bale ma jugo mani ngo mo mani maye jenya wa jugo mani ngo eso jakite iki janjo alaba ifanana o iki seme alala iki seme dale baga alala nebe baro kiye baro tiga mani bi ubeyede la ilaha jama la ilaha Allah takbir Salim ni baraji ma ala kan to ɲɔgɔn ye amina an b'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina Isufu Jakite de don ka bɔ Yirimajɔ funangɛni bɛ bobow la kuma ka kulukuru kulu dayɛlɛ ka namaraw la taama funangɛni b'a to a siso kɔnɔna la ka mɔgɔw furakɛ Faransi Itali Espagne diɲɛ yɔrɔ bɛɛ funangɛni bɛ dugawu don mɔgɔw ye sisan ala b'a jaabi o Isufu Jakite de don an b'o de fɔ an bɛ diɲɛ baara o baara kɛ an b'a kɛ fo ka se a dan na n'i y'a ye ka kuma o kuma fɔ i b'a sɔrɔ a kɛwale b'an na a perefu b'an bolo an bɛ ka baara minnu kɛ kunfɛ baaraw tɛ an bɛ ka baara minnu kɛ yan kɛnɛkan ko de don ka ala deli san ka ala wele san ala bɛ mɔgɔw kɛnɛya k'i to i siso kɔnɔna la ka sɔrɔ i mana an fɛ yen k'i furakɛ ka sɔrɔ ji ma d'i ma nasi ma d'i ma sɛbɛn ma d'i ma tafo ma d'i ma foyi tɛ d'i ma yan an bɛ ala wele ka kulukuru kulu dayɛlɛ ka fiɲɛtɔw ɲɛɛlɛ ka namaraw la taama parce que n'i ko k'i bɛ bobo la kuma caman bɛ taa yɔrɔ jan o ko tɛ dantogo ye dantogo de i b'a sɔrɔ dɔw ni boboya wolola an bɛ bana minnu furakɛ i b'a sɔrɔ dantogo tɛ dɔw bɛ yen u tun bɛ kuma ka kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn u b'a fɔ u bɛ kuma et puis accident b'u sɔrɔ degun b'u sɔrɔ a bɛ c'u kan kumakanw bɛ tunu dɔw ta ye dabali ka kumakanw minɛ i ka dabali bonyana togo togo n'a ye ala deli ala bɛ sɔn dabali bɛ lakari siri bonyani kan togo togo n'a ye ala wele ala bɛ sɔn siri bɛ tigɛ degun kɛri kan togo togo n'a ye ala wele ala b'a kɛnɛya i sɔnna o i ma sɔn o a bɛ kɛ parce que an tɛ dalu de kunfɛ baara tɛ kunfɛ ko tɛ soje tɛ namara tɛ n'i ye dalu talen fila la k'i sigara i ka dalu la i b'a sɔrɔ dalu ɲɛnama tɛ an ma siga an ma tamakiya waati bɛɛ lajɛlen an bɛ bɔ an bɛ mɔgɔw kɛnɛya nin cogo la an ka taa ɲɔgɔn fɛ o de bɛ nkalon kɔrɔbɔ numéro ye 78 58 89 57 minnu bɛ SRL la olu bɛ se ka indicatif d'a kan mun ye 00223 78 58 89 57 Isufu Jakite de don ka bɔ Yirimajɔ parce que a ka di dɔw ye ka na ne yɛrɛ fɛ yen o tɛ baasi ye an ta tɛ furakɛli dɔrɔn dɛ an bɛ dugawu don mɔgɔw ye an bɛna ko caman na dɔw ta ye baarako ye dɔw ta ye kɔnɔnafili wɛrɛw ye dɔw ta yɛrɛ ye denko ye an bɛ ala deli ala bɛ sɔn ka nɔgɔya don ko la parce que an bɛ ka baara min kɛ olu ye dugawu jaabi de an bɛ dɔ ta nin waati na salamu aleykum allo an b'o de fɔ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko numéro min bɛ ka di k'a tɛ don de n'i sirantɔ ye dɔrɔn i bɛ nkalon de kan ala ma den sirantɔ ye i bɛ ka kuma minnu fɔ tiɲɛ t'a la de n'i sirantɔ ye i bɛ ka baara min kɛ namara de b'a la an b'o de fɔ an tɛ kunu fɛ kun de sini ko tɛ sini kɔnɔ ko tɛ sisan ka ala wele sisan i bɛ ala jɔyɔrɔ ye golo la sisan ka dimi ta parce que diɲɛ yɛrɛ ɲɛnɛma yɛrɛ kɔnɔna la kɛnɛya de ka fisa ni fɛn bɛɛ i bɛ diɲɛ ko o ko la n'i ma kɛnɛ fo de don ni ala ye sɔn dalu la k'e sɔn sababu la k'e sɔn gundo la k'e bɛ se ka mɔgɔw kɛnɛya ka sɔrɔ ji ma d'u ma nasi ma d'u ma sɛbɛn ma d'u ma o tɛ ko deni c'est pour cela an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina salamu aleykum allo somɔgɔ bɛ di e b'a wele ka bɔ min e ala ne lamɛn sa ne b'a wele ka bɔ min ka bɔ Faransi kibaruya jumɛn bɛ yen n ko video in to yen sa ne lamɛn bani video dɔ in to yen i ka ne lamɛn n ko mun de b'i la mun de b'i la
ale bɛ ka direct de la sa direct in to yen man i ka ne lamɛn awɔ ka bɔ faransi faransi mun de b'i la n tɛ kabako dɛ an b'o de fɔ mɔgɔ ye n'i ye weleli kɛ i bɛ ka video minɛ i kɛrɛfɛ o volume fermé ne bɛ ka kuma min fɔ i k'o jaabi i ka kuma ni ne fɛ parce que a bɛ se ka kɛ video bɛ ka taa kumakan bɛ suma e fɛ yen kumakan bɛ don a kɔrɔ o to yen n'i ye weleli kɛ dɔrɔn direct to lajɛli la i ka volume bɔ a la i ka ne lamɛn kuma min bɛ ka fɔ i k'o jaabi kana fɔ k'i b'o retour ma kɔnɔ yen ka sɔrɔ ka ne jaabi a b'an bila retard la diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na numéro ye 78 58 89 57 maa min y'an wele a bɛ faransi a bɛ segin ka don tuguni a b'a ka direct volume bɔ a la pour que kumakan kana segin retour la an b'o de fɔ n'i y'a ye ka numéro di kɔni a y'an kɔrɔbɔ de ko don n kɔrɔbɔ ye mun ye waati bɛɛ lajɛlen ne degun b'i kan i ɲi b'i dimi o i kɔ b'i dimi o i sen b'i dimi o i dɛsɛra ka taa yɔrɔ o yɔrɔ k'a sɔrɔ degun de b'i kan ne wele k'i to yen a ma se ka na ne fɛ yen sa ala bɛ fan bɛɛ fɛ bilayi an bɛ ka kabako de yira maliyɛnw na ka kabako yira diɲɛmɔgɔw la ka dɔn k'a fɔ nkalon tɛ daluko la parce que filimaniw ye mɔgɔw tɔɔrɔ escroc donna ko la dɔw yɛrɛ fɛ bilen ko dɔnni tɛ tiɲɛ ko dɔnni tɛ yen n tɛ se ka nin kɛ o ye tiɲɛ mɛ maa wɛrɛ tɛ se ka kɛ o de ye nkalon e de tɛ se ka kɛ n tɔ an bɛ mun kan ala de b'a dɔn kira b'a dɔn bilayi hali ko tiɲɛ tɛ a bɛ kɛ ka mɔgɔ 1000 furakɛ dakurunya kelen pe ne ye Sufu Jakite de b'a kɛ mɔgɔ 1000 minnu ta ye kɔ u b'u kɔ minɛ minnu ta ye ɲi u b'u ɲi minɛ minnu ta ye sen u b'u senw minɛ minnu yɛrɛ ta ye kunkolo u b'u kunkolo minɛ ne bɛ ala wele u bɛɛ b'a bila ɲɔgɔn fɛ ala b'a bɛɛ nɔgɔya ɲɔgɔn fɛ parce que hadamaden diɲɛ ko o ko bɛ yen k'a ka bon hakili ma a kuma ka ca a sɔsɔli ka ca an ye sɔsɔli bɔ an taw la k'a jira k'a fɔ an ta tɛ sɔsɔli ko ye n'e ko ko tiɲɛ tɛ a kɔrɔbɔ i k'a lajɛ a jaabi b'e de bolo ka n'i sigi ten dɔrɔn karisa ye filomani yɛrɛ karisa ye escroc ye karisa ye kalabanci ye kana jurumu fu ta bilahi kana jurun ta ni ne ko ko n bɛ se k'a kɛ a kɔrɔbɔ i k'a lajɛ fɔlɔ yanni i k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la e de tɛ se n'a to a bɛ kɛ yan foyi foyi tɛ di mɔgɔ ma yan i bɛ kɛnɛya salamu aleykum allo monsieur an so Isuf somɔgɔ bɛ di baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi e b'a wele ka bɔ min ne bɛ Kati e bɛ Kati mun de bɛ la n den de man kɛnɛ mun de b'a la a tɛ se ka tɔgɔma a san 1 tɛmɛ na awɔ ne ye ka publication ye réseaux sociaux kan awɔ o la ne ye numéro ta sisan mun b'i wele awɔ mun ni a bɛ kɛ cogoya min o tɛ baasi ye den b'i kɛrɛfɛ wa den b'i kɛrɛfɛ yan awɔ den yɛrɛ bɛ n bolo yan nɔ awɔ i bolo da a disi kan tan k'an bolo da fa ɲɛna a disi a sen a disi kan a disi allo n k'a disi kan i bolo da a disi kan a disi awɔ awɔ n bolo b'a disi la awɔ a bila awɔ i bolo da a kɔ la allo i bolo da a kɔ la n bolo b'a kɔ la a bila awɔ a genou minɛ kunberekuru 2 minɛ a bila a sen tafara 2 minɛ a sen tafara a sen tafara awɔ a bila a bila voilà o tɛ baasi ye a bɛ tagama ko ɲɛɲini i y'a faamu n k'a bɛ tagama ko ɲɛɲini y'a bannen n'ala sɔnna allo n ko n k'a bɛ tagama ko ɲɛɲini sisan la téléphone bɛ ka karase ne tɛ k'a mɛn ka ɲa koyi ne ko i ma n ko allo allo oui n k'a bɛ tagama ko ɲɛɲini n ko nin y'a bannen n'ala sɔnna a bɛ tagama
I ni cɛ ni baraji koyi. Awɔ. Tiɲɛna n'a kɔni sera ka tɔgɔma walayi n bɛ yɔrɔ ɲini koyi. O tɛ baasi ye an caman. San kelen ni kɔ ye bi a tɛ ka se ka tɔgɔma. A bɛ tagama a to yen. Nin y'a bannen n'Ala sɔnna. Awɔ. N fana b'o layidu d'i ma n'a tɔgɔmara kɔni i bɛ yen. O tɛ baasi ye n'a kɛra cogo min na a bɛ n wele numéro b'i bolo. N ko numéro b'i bolo n'a kɛra cogo min na a bɛ n wele. Awɔ n y'a mɛn. I ni ce ni baraji. Halisa an bɛ numéro di mɔgɔw ma numéro ye 78 58 89 57 ka Ala deli mɔgɔw ye u ka degun na u ka tɔɔrɔ la u ka haminakow la Ala bɛ sɔn ka don kow la k'a nɔgɔya parce que a bɛ caman kɔnɔ k'a fɔ ko daminɛla bi ko in ma daminɛ bi minnu tɛ ne su yɛrɛ dɔn a b'u kɔnɔ k'a fɔ ko tilegan dere de fɛ ko ne donna nin kow la o tɛ jɔn bɛɛ ni daga de don jɔn bɛɛ n'i kɛwale de don jɔn bɛɛ n'i ka sira de don ni Ala y'an kɛ jɔn ye mun bɛ se ka tɔɔrɔ ta ka bɔ mɔgɔw kan mun bɛ se ka degun ta ka bɔ mɔgɔw kan i ɲɛ b'i la o ɲɛ t'i la o ye Ala tanu ye parce que an bɛɛ ye mure tɛ se ka kɛ o an bɛɛ bɛ kɔlɔsi don tɛ se ka kɛ an bɛɛ bɛ jalamugu meleke o tɛ se ka kɛ jaabi yɛrɛ tɛ bɛɛ bolo ka dalilu yira maliyɛnw na kɛnɛkan dalilu ka sababu yira maliyɛnw na k'a fɔ ko dɔnni bɛ yen dɔnni ma ban mais dɔnnikɛla kuma de cayara dɔnni kuma de cayara o de y'a to hali n'i ka ko sɛbɛlamaw fɔ mɔgɔ b'a ci ka b'i da ko nkalon don parce que u sɔrɔla a la ka tɛmɛ an tɛ jigin mɔgɔ la bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don minnu y'a faamu an bɛ baara kɛ n'o ye minnu m'a faamu fɛnɛ an b'a fɔ Ala ye Ala ka hakili ɲuman d'u ma pour que don n'a nataw la u ka faamuyali kɛ n tɔ bilayi mɔgɔ sɔn tɛ Ala sɔnnen don mɔgɔ sɔn tɛ Ala sɔnnen don mɔgɔ sɔn tɛ parce que a mɔgɔ m'a di ne ma ne ye Ala de deli Ala sɔnna ka dalilu di ne ma ka sababu di ne ma ka gundo di ne ma ne bɛ se ka n to yan ka kulokolon kulo dayɛlɛ Faransi Itali Espagne diɲɛ jamana tɛ yen bilahi ko ne Iso tɛ se ka n to yan ka mɔgɔw furakɛ diɲɛ yɔrɔ min na a tɛ yen waso tɛ yɛrɛ yira tɛ ni Ala ye sɔn nɛɛma na i fana bɛ bɔ de i b'a fɔ mɔgɔw ye barisa se t'an ye ka clinique jɔ se t'an ye ka CSCOM jɔ se t'an ye ka dɔgɔtɔrɔsobaw jɔ se min bɛ ne Isufu ye o ye ka Ala yɛrɛ deli Ala bɛ sɔn k'a fɔ Ala ye sisan Ala karisa nɔgɔya Ala b'a nɔgɔya ka Ala deli Ala b'a nɔgɔya hali n'i ko tiɲɛ tɛ c'est pas parce que k'a fɔ k'i kunkolo sɔnna koyi hali n'i ko tiɲɛ tɛ n'i bɛ nkalon kan a tɛ ku i la i ka bɔ k'i bila direct la ko mɔgɔw ka na k'u furakɛ n'i y'a kɔrɔbɔ mɔgɔw bɛ tigi la mais an tɛ siran mun na parce que dalilu de b'an bolo an bɛ tiɲɛ de kan n'i bɛ nkalon de kan i bɛ siran Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an ma Ala ka haminako bɛɛ sabati sɔɔni tuguni an bɛ tila ka don o kɔfɛ mɔgɔ bɛ wele la an bɛna furakɛli daminɛ tuguni yanni an ka nin video tigɛ salamu aleykum somɔgɔ bɛ di e b'a wele kɛ ka bɔ min Côte d'Ivoire degun jumɛn bɛ kan mun de b'i la ne mago bira n ka numéro la ou bien ne ma k'i wele la n bɛ kɔ ma ne mago bira k'i wele ne mago bira k'i wele ya numéro na ne y'a faamuya ne tɛ ka wele kɔ a bɛɛ y'o kɛ o tɛ baasi ye nin ka numéro de kɛ ni mago bɛ ci wɛrɛ la n y'a faamu o tɛ baasi ye n y'a mɛn parce que adamaden dɔw bɛ yen olu tɛ fɛ u ka problème ka ɲɛfɔ réseau sanfɛ an tɛ jigin mɔgɔ la bɛɛ n'i ka ko cogo don parce que an bɛ baara min na nin ye sutura baara de ye c'est pour cela an tɛ mɔgɔ ɲininka i tɔgɔ la yan i bɛ wele i tɔgɔ tɛ ɲininkali kɛ i fa tɛ ɲininkali kɛ i ba tɛ ɲininkali kɛ hali bɛ jamana min na a ma se an k'o ɲininkali k'o la yɛrɛ mais an b'a kɛ mun na ka jamana ɲininkali kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ karisa bɛ ka wele ka bɔ ni jamana la an bɛ tila ka o numéro afficher ka jamana yira mɔgɔw la k'a fɔ kuma min bɛ k'a fɔ nkalon t'a la n tɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ la ni ne wele ne bɛ Ala ɲɛ b'an na quoi Ala kulo bɛ bɛɛ la halisa an bɛ tɛmɛ ni baara ye mɔgɔ minnu bɛ ka video lajɛ u k'a partager k'a bila groupe kan k'a bila profil kan
k'a bila WhatsApp fɛ pour que mɔgɔw fana ka se k'a ye degun bɛ mɔgɔ minnu kan parce que diɲɛ baara dɔw bɛ yen n'i b'a kɛ e min b'a lase fana i bɛ baraji dɔ sɔrɔ parce que mɔgɔ bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ bɔ mɔgɔw kan i b'a baraji sɔrɔ ala k'i sara an bɛ tile bɛɛ ban nin cogo la an bɛ mɔgɔw furakɛ ala k'i sara kumaden tɛ dɛ parce que adamaden dɔw fana bɛ yen olu ala ka jɔn ɲumanw ye i b'u furakɛ u seko ye mun ye u b'o d'i ma ka sɔrɔ i ma fɛn f'u ye dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ isu bɛ wari sɔrɔ na cogo di isu bɛ forfait ta na cogo di isu bɛ balo na cogo di n k'o to yen e tɛ se ka ɲini ala ka danfɛnw na ko ala ka tɔɔrɔ k'e ma e se k'i kɔnɔdiya ka ala ka ci lase ka mɔgɔw furakɛ ka jadi kɛ ka kɛnɛya di mɔgɔw ma ko ala k'e tɔɔrɔ o tɛ se ka kɛ ala tɛ kuma ka yɛrɛ sɔsɔ salamu aleykum allo allo ala a bɛ kɛ dɔw ye kɔnɔ de k'a fɔ ko ne ka numéro tɛ don quoi ni dɔw ye wele kɛ direct la dɔrɔn u bɛ son lamɛn k'a lajɛ si réellement kuma min bɛ ka fɔ o de don wa parce que kuma min ka bon hakili ma n'i y'a fɔ mɔgɔw ye caman b'a lajɛ est ce que faux numéro tɛ parce que i b'a sɔrɔ dɔw bɛ t'u sigi radio so de la ka faux numéro di mɔgɔw ma i b'a kɔngɔ ka si ka kɔngɔ ka tile a tɛ don an ta t'o ye dɛ 24 heures sur 24 heures ni ne ye so jakite wele i bɛ ne sɔrɔ ayi an ta tɛ da ye kɛwale don salamu aleykum allo somɔgɔ bɛ di a bɛ ne e b'a wele ka bɔ min Burama ale wa ayi Burama tɛ ya hakɛ to ne tɛ Burama wa ne tɛ Burama ne ye Sufu de halisa an bɛ furakɛli hukumu de kɔnɔna la ka mɔgɔw furakɛ parce que caman bɛ ɲininkali kɛ ko Sufu bɛ baara wɛrɛw kɛ yan ne ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ne ye ko caman kɛ n bɛ baara wɛrɛw fana kɛ n ka activité yɛrɛ ka ca fana c'est pas parce que a fɔ ko furakɛli dɔrɔn don dɛ ayi ne bɛ baara wɛrɛw kɛ n yɛrɛ ye n bɛ mɔgɔ wɛrɛw fana ɲɛ mɔgɔw ye mun tɛ nin fana ye parce que n'ala ye sɔn dɔɔnin na k'i sɔn sababu la k'i bɛ se ka mɔgɔ ɲɛ mɔgɔw ye i se ye mun ye ɲɛnama la i b'o kɛ ala ka ɲaga d'a ma halisa an bɛ numéro di mɔgɔw ma numéro de ye 78 58 89 57 i bɛ Côte d'Ivoire wo i bɛ Sénégal wo i bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ye weleli kɛ san degun fɛn bɛ kan an bɛ ala wele san ala b'a nɔgɔya san an ka ko bɛɛ san an b'o de fɔ banaw tɔgɔw tɛ kelen dɔw bɛ yen olu ye lujuraw ye i b'a sɔrɔ u wolola ni banaw ye dancogo bɔcogo falen quoi an ta ye furakɛli de k'ala deli ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ yen mais mɔgɔ min wolola ni bana min i b'a sɔrɔ dɔw bɛ mulugubana don u murugulen min na i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen depi ala y'u da u ɲɛma ɲɛkisɛ yɛrɛ t'u la an ko de ne bana y'i sɔrɔ degun y'i sɔrɔ ka problème bila i la an bɛ ala de deli ala b'a wuli ka bɔ yen a bɛ nɔgɔya mais dancogo maa si tɛ se k'o falen maa si tɛ se k'o furakɛ o ye dancogo ye parce que diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ a kɛ ni précision ye a kɛ tiɲɛ kan ala b'i sutura ala b'i dɛmɛ ala bɛ sankɔrɔta d'i ma parce que wari tɛ kɛnɛya sɔrɔ i n'i ka waritigiya i bɛ kɛnɛya de ɲini sanutigi n'a ka sanutigiya i bɛ kɛnɛya de ɲini i kɛra président o i kɛra ministre o i kɛra diɲɛ fɛn o fɛn ni kɛnɛya tɛ yen fu don diɲɛ yɛrɛ base ye kɛnɛya de fɔlɔ la santé avant tout ko kɛnɛya de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɛ halisa an bɛ numéro di mɔgɔw ma numéro ye 78 58 89 57 sɔɔni dɔrɔn an bɛ tila ka segin ka don direct la furakɛli hukumu kɔnɔna la an bɛ nin vidéo bila